Assalamu alaikum ambal maslamo naratuna manyan sigida nga hora kenaga na niso za kenaga ani lairuka no ye tamin daw ka faida naratuna mami mauludu kalo de la ya na anga hora ni anga la dira la gale am suraka soli anga kira pa nga no amna tadini abdulahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kunna wal hadi lima sabaqa ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم قدره المقدار العظيم. أقول لك فقط أن سليمان كه قد تكون سنة كان علامة أمنا دو أنا ولا دو كنا هو ولا داج مه أمك كنا كباس نقول نقول من دو هذا بدي نتاكون يتين عن دفاعسرو كوني إني بلاد باكه أقول نعم سند ولا ناكلا لكما أمك بدي كنا دبيم بينو تادونكا que donner ami siganga mission kono ati mo la boshi nala sanamo adama de pe ko fadaje wa mi fe fana adama de pe mo ko kanye bo ala de ba ka masala adama de ni presla ko mo o de na ko re parce que toujours mo de fam ko yana adama de ni ngana nyana ngana nyabi mo simo est ce que mo ga na shibo simo ayon ko ndam na ala na kira kama wa toujours ni o de fali ko ko ni bala na bi bunya ka ta ngonu bi ga siro ka no jubu ka siroka nga ala drone bi adama de bo parce que dongo emission na nyo de fongo on jigi de dalendo ala ka wala de do jigi ko bo komi amna faida de mandi mauludu yara buya kama parce que mauludu kalo de bi afola ko mauludu kalo jola ka tabla kalo salila mo ko ya famu e bi fe ka yela ma yani mauludu roche bi fe e yara de ka yela ma jumandu ka ki yara sako parce que ni kala mo sako na ma jati bi atigi bi se ki yela manga ni kali yara sako na ala danani ala ka deme ni mo ko mi jugu ya do de bi farita ko ka e bi mun ne ga shu iner pil toujours ndi bo iner kon parce que ala ka cheba o ala ka mo ka musajabu mun ala ra ka to ke joni e na lendo jinya kono i mana daga sno ko kama i mo ko be ala ka deme na musajabu bi soro iner pil kara mo ko ba ku bana no ko ne bi fitini ni ya fam skal saninga palani era amanyo ko la folo ibe wuli iner pilo ba sura jara ba no ti la wa sura ala tana mu kan nasiri ala ere ne da wa ne saka ka foye ne ala te ala ne de mo ko benena ya fam sno ko kadiji ala ne sno ko tu ya fam fula boto kadiji ala ne fula boto tu ne bina nidi e ala de mo ki ka kira ka boya jira e ala la ala mun dala kirala ko anga solaka ere ni ka mele ko solaka nemna solo kiraka ni kirare to godai no ke mafla an keleli bi jido de yi ji sanma do de yi ki sendo jina ki jija ka wurdi ka allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim taslim ijija ko ke o ko fe bi sendo jila tuni ya jabaru ibo ke keme anifla ya famu ni yeni ke sida yusra ka jinin ta ga gere da koro ya famu wa fo tu bismillah dibo dibi de be neni nga koche ya famu je ba dibi do ba dugu ala aka ka kira bang ni kama ka ke ala re bunya ni to kom do ni wole no mi to kom do ni wole no ibo hamid da jinika ya famu parce que ama me mo do da ko ji ko ka jiga finge ko flanga fo ya adama do ma famu kwa ya famu parce que fo men bolé daw kira to ko di fo mboli inengu fa fona ka ala to ko di mo de fina ngo kalimu ka dogo afin do sebenina kalimu ka suma kwa parce que ala de dama dumni ke do kama dadlam anga ala subhana anga le tanu wa anga ale ka kira fana tanu fana ya famu dadla amo futamana ngaduna na tawla nere hikmam ni buya minela ya famu amunu udimu ko mo nyemo ko ta o ka soko yera kun lafiya ko adama de ti lafiya yera jogo ko ne ni vola se bi dija jini ni bi da akaki ifari joshi ikida akachara fe ti jin ke ko wolo fla ko ni ka fiu ka kungo mutela ala bo confirmer wa santi yela mafiye mi to mi na yani saka yela ma bi yela ma parce que ala de ko kira de ya le ka mo bai wa le kira bunya boni du kira bunya dana ka kira bunya ni kira yere hukumi wala ala be baraka du ka kola o faida mbe ni ti balidu
n'ala sɔnna ma n'i y'a kɛ hali n'a ka di y'a kɛ i n'i ka dudenw bɛɛ la wala ala bɛ kan bɛɛ mɛn wa ala de ye kan bɛɛ tigi da i mana fɔ kan o kan la a fɔ i yera cogo min na a kɛ ten k'a fɔ i ye jogo 2 seli n ye jogo 3 seli o tɛ i saniya dɔrɔn i k'i sen don ji la i k'a kɛ n ka fɔ cogo in na wa n'i y'a kɛ fana i bɛ ala jɔlen siga kɔni t'o la bon sisan kɔni n bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna yanni kalo in kɔni ka ca a k'a jija ka sɔli caya a ye sɔli caya n'an ŋaniyaw ye a ka teli ni karamɔgɔ nasi ye wa a ka teli ni karamɔgɔ ka kaliwa ye quoi ala de ye karamɔgɔ da a ye sababu da ala fana de ye da bon e bɛ la ka nin mun kɛ sisan gɛrɛbu dɔ de y'a di e ma nka a y'a ta karamɔgɔ dɔ fana de da n'ala sɔnna a ma kama ti fana ti ban toujours n b'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ fayida kɛ fayida kɛlen kɔfɛ a fɔ ala ne ye nin kɛ ni dɛnɛya ye ne ye nin kɛ ne ye ala bonya ye ala i ka barika don nin na ni ala ni kira kama ye i ka barika don nin na n'a fɔ b'a ka ŋaniya ɲumanya ye i y'a faamu a dɔw la kama a bɛ mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ wa kama a bɛ mɔgɔ don jahanama kɔnɔ ala k'an kisi o ma bon inshallah ko dɔw dabɔlen don sisan toujours n b'o de ka fɔ an ka abonné ye n'ala sɔnna ma n'i mago bɛ lamɛnnidaw de la ou bien ci dɔ de bɛ i ni lamɛnnidaw cɛ n'i ma lamɛnnidaw yɛrɛ sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko lamɛnnidaw don i ma zikiri pilisi tigi yɛrɛ sɔrɔ ne ye bura ye mɔgɔ mana nɛ diya i ye k'a fɔ k'a lamɛnnidaw ka mɔgɔ ye kana wari caman kana sɔn i ni ci ka tɛmɛ n'a cɛ parce que toujours a kungo b'a la ka na parce que adamaden diya a ma nɔgɔn quoi adamaden de nata la toujours n b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛlen de bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ karamɔgɔ ye nka maa mɔgɔ ma ɲɛ fɔlɔ se ka mɔgɔ ɲɛ karamɔgɔ ye dɛ o de kama n ko client a ka wakili kɛ ala ye bon karamɔgɔ fana a ka sira ala ɲɛ parce que diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye lahara filɛ nin ye a ka ja i b'a fɔ a ka surun quoi parce que n'i sera kaburu kɔnɔ fa tɛ yen ba tɛ yen karamɔgɔ ka nasi tɛ yen fɛn mun bɛ yen o ye yɛrɛ ka ɲuman de ala k'an fara ɲumankɛlaw kan parce que adamaden mɔgɔ caman bɛ n'i nɔfɛ mɔgɔ caman bɛ girin kan a bɛɛ tɛ nin ye nka ala de bɛ juguman ni ɲuman dɔn o de kama toujours ne b'o de fɔ adamaden an k'an ŋaniya ɲɛ an ka bɛn kelen ma n'an bɛɛ la kelen ma a bɛ wasa quoi toujours o ladilikan kelen de bɛ yen parce que émission tɛmɛnen na dɔw bɔra ka nkalon dɔw tigɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ an y'a sɔrɔ olu tɛ tiɲɛ ye bon sisan fana an nana ye an yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu nalen don u tora an cɛ ma k'a kɛ i b'a fɔ o y'a ni ye bon o bɛɛ la ka mɔgɔw fɛngɛ o ka wariko la bon toujours ne kɔni tɛ fɛ ka don mɔgɔ si gasi la n'a kan mun bɛ mɔgɔ min da la n'i ma ne sɔrɔ i jija i ka bura sɔrɔ a m'a sɛgɛsɛgɛ cɛ ye mun ye nkalon tɛ se ka mɛn ka bolo n'a y'a sɔrɔ émission ye k'an bɛ nkalon tigɛ de la k'an bɛ ɲɔgɔn mɔgɔ gosi de la a y'a sɔrɔ an jɔ la quoi bon ne ɲɛ b'a la jɔcogo kɔni tɛ émission na toujours n b'o de fɔ mɔgɔ minnu bɛ don an bɛna kɛ mɔgɔw la cogo o cogo i kana presse ala ma wa kana presse karamɔgɔkɛ ma a to i ni karamɔgɔkɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛnkan dɔ kɔnɔ a ka se ka layiru di ɲɔgɔn ma i y'a faamu parce que dɔw tellement que o bɛ presse i b'a ye u bɛ taa don ko la ko mun bɛ yen nɔ ni a b'olu jogin n'a bɛ an tɔgɔ di i b'a to i ni an ka ɲɔgɔn sɔrɔ de parce que ɲɛ b'a la dɔw b'a la ka mɔgɔw fɛngɛ ne de ye lamɛnnidaw ye u bɛ mɔgɔ ka filɛli kɛ bon fɛn minnu yɛrɛ tɛ ne ka baara kɔnɔ ne yɛrɛ tɛ sɔn ka fɛn minnu fɔ o b'a la k'o de fɔ mɔgɔw ye bon ni adamaden dun dala mɔgɔ la ka ban dɔrɔn n'a fɔra i ka mɔgɔ don i b'a ye jakusa don i bɛ ko dɔ kɛ a bɛɛ b'a fɔ an bɛ sirifu ko la cogo min na parce que n'i y'a jira la ko mɔgɔ sirifu ye silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka bonya sigi o ma silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka i ma jigin olu ye wa toujours n b'a la k'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna a ye k'o lajɛ ni hakili ye quoi ni ko lajɛ ni hakili ye bɛɛ bɛ wasa quoi ne y'a ye tile filanin na fana vɔgɔliw cayala a ma se ka mɛn kiraba Baɲini ko tun bɛ sen na bon ale ala wele dɔ b'a kɔnɔ bon a ko ka ca o de kama an bɛ dogo mɔgɔw la an ni ala cɛla la ka ko dɔ ɲini parce que jigi tɛ da bɛɛ kan ne jigi dali kan parce que dɔnni ye mission de ye ala b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ s'a kɔrɔ ni tɛ s'a kɔrɔ ala t'a di ma bon jama fana ka don mɔgɔ fana na jama bɛ don mɔgɔ la ni i ŋaniya ani i mansaw ka ɲumanya toujours n b'o de fɔ sira ala ɲɛ k'i ŋaniya ɲɛ n'i ŋaniya ɲɛ dɔrɔn i b'a ye i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ a ka ca ala fɛ ala bɛ barika don o la parce que n b'o de fɔ mɔgɔ ni wari ti na wa i ni wari ti ta parce que toujours n ka bɔ ka nin information ninnu di parce que sisan jamana in de kalayalen don jamana kalayalen don dansago walo ani adamaden yɛrɛ an tɛ sira ala ɲɛ bilen bɛɛ ko n ka kɛ fɛntigi ye bon ala dun ma bɛɛ da fɛntigiya kama nka ka dɛsɛ i yɛrɛ kun kelen kɔrɔ i b'i yɛrɛ ɲininka dɛ faga ko t'o la baga ko t'o la i yɛrɛ ɲininka i y'a faamu bon kɔnɔna na halisa an kɔni ye baara dɔ lajarabi inshallah dugu damadamani bɛ yen toujours n b'o de fɔ an ka minɛnw bɛ yen ni mago bɛ minɛn mun na n'ala sɔnna ma n'i ye lamɛnnidaw wele n b'a ka nimoro ci i ma minɛn prix mawuludu in kama an y'an jija mawuludu kalo in an bɛna dɔɔni bɔ fɛn ninnu bɛɛ la k'a sababu kɛ kira Baɲinikɛla hɛrɛ ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ma i ye silamɛw i ye kafiri o i bɛ kira tɔgɔ mɛn
akadiyo amadiyo ikaka tanu ya famu kama ayi fen nu gila ala sonama kira bunya mba nyoro la ayi dogo fen nu be pirila ni mogo bi la ni ga bulu ni 70 la dobolo pirila bo 70 kintai dobolo pirila aka masadaji dogola pirila safina bi tenino ya fam kasi nasi domo kala konondon kasi konona joli furo ane muso ga lada tige bali furo ane furudimi furo ala sonama dobolo nu be pirila moludu ko yakama parce que anama de nyo de fo watigi baka wari jaga bo na ka wari bo mori baka mori ya jaga bo na ka barake mino ye bo fanda fana baka fanda jaga bo ni nuso ja kuma ni majibu ni ala dane yayi bo jena tike de biti an wani akanu an ga de ko woro la an kuma no so mo ni mo du ko kono abi laje ere mumi kuela na ti senge parce que ye fait di ala ma perdre tout là ya famu ni ye perdre la son fait là billahi ya di ni de kama bien na ta de kama parce que ala ti juru do wa bi juru sara ay mi so ndam ala kama te tama ko kan ya da bala kama lo bulla wanti mo bultai ni ya dum na ma ka dura abla ambi awere de ka barala ou bien ala ka ko ka ta parce que sababu do c'est que mi ala ka la jarab ko yi ya famu parce que fait ma na fait na tai no kala ando la ou bien ando sumola bono bena emission do ma jaw so do emission bito parce que yala kala tike ne no te anta era mo fi ko emission bito juma akone abilla bin ngure inda mashallah parce que askala la de kama na la mo da kunen da man de kuma ambulo kaji emission kono ambi dugo ta nyoko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.